ko kuma kura min be radio soso ka turabuda ko ne wula yi dirisa tumbe turabudo hadisa ka kene be ambe ala delide sanin kanyin kalin jabi ko munu nye silembe jamana yima ambe ala delala ka jamana nyuma de bo ula kele afula nambe min fo kalande wuye nyo fo shinya chama nko kurana kala lifula kanyi ka kala ka tejwidi ki kanye na kalancugo nyuman ka surambula kanyi de min balima jamana yinna ni hada made mu nye islamiya sariya kalan famuma bro semun yen fo de pa ma fatu ako silama mantom makobe mogowla bi munum be nin dina kala ka famu parce que bandi chayara dina la filibanti chala dina la bidia chayara dina la galon chayara dina la fo mogo do de ka soro mum be islamiya sariya ka la islamiya la fasa ko de to Cheikh Islam bun temiya ko ako tejwidi kalancugo min fulen ni ni hadama dumbe hamina kata al qulu'u wal mubalagha wa ta'annutu akwa be ke sababu ki talo kabo dina ni sariya ire famu de ka sarafu tunten ni noro tejwidi ko la ni chogola Cheikh Islam bun temiya yo fa kama jimu fatawala ako danteme min fulen ni sisan ka tejwidi kalancugo min fulen ni ako danteme do abi hadama den talo kai bo dina ire famu de ka aw ka kolosike mo ya hammike nin ko sugu ye sariya famu site nin ko sugu nye sira dina ma ube kumbe chogodi anya nyere sugula qur'ana ka kala ka famu aka kalan chugo nyuma ka sura kanyi de me an ka hammini dina yede mo ka hammini e wa tawhidi ka nyanyi ne ka famu mo ka hammini sunna ka nyanyi ka famu mo ka hammi sariya ka nyanyi ka famu qur'ana tawsiru fana ka nyanyi ne ka famu kiden ka risau ka sarahu ka nyanyi ne ka famu parce que no ma famu filibantiya munun kumbolen fulen ninye jahiliya munun kumbolen fulen ninye bidiya munun kumbolen fulen ninye kumbe chogo tula ni kalante de ambe min fo kumbe chogo tula ni kalante de donc ube min fo hadisa nye hadisa sahalende hadisa jande do tara yoro do to muka bola mawiya do ko cide ma hadisa yin kono kana irizalu minna yaqutuna kidon ko kana nabiyyu min al-anbiya yaqutun man wafaqa qattahu fajaka kidon ko nabi nyuma do tumba ma dirisa irefo akon nabi nyuma do tumbe o tumbe terenci ni mo min ka terembe naw nabi nyuma ka terema fajaka odo don ko bawo kuma fulafo ni na fulo kuma fulo woko ciden ko nin nabi nyuma de nin tere sugu min tumbe nin nabi nyuma bolo ala ya kama taman shede akan nabi nyuma yala ko mi bere tumbe salihu bolo chogomi bere tumbe musa bolo chogomi nyame bora salihu bolo chogomi nin nabi nyuma ka tere ne ta te kelanyere ani la turu te kelanyere nin taye taman shede ni ala ya dama kan nabi nyuma ya sabatilila kele fulana ciden ko ni mugo min ka tere bennan nabi nyuma in ka tere ma odo me cide mo nabi nyuma ka tere choko fo janko ina fo la turu de do akon nabi nyuma do tumbe terenci nin tere choko ma fo janko ina fo ko be la turu min gosi ode do nabi nyuma ka tere ma fo kana nabiyyu min al-anbiya yaquttu qatta faman wafaqa qattahu fajaka akon nabi nyuma do tumbe terenci ni mugo min tere benno ma min nabi nyuma in tere tunye jumaye afora yewa ni o ma fo ni etaro o ke ko yella truye i galon fin critique galon fi cricri yo tige iten na bunyo ka terendo janko na fo ko yella truye ambe ala delala kanu kanda mo pese ka dilo ni hadisa la ko ibe la tru la daga la truye haramude fulan kafu yade la truye la jelikala ciden ne ko man ata kahina aw rafa fasaddahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad ciden ko ni mugo na corona filenan aw arrafa shaykhul islam bun tamiya ni doni ke bago to hadisa saro bago u ko mugo de be ko do ke pour ka ko do lendo naye abebe do ni arrafa konona la ebe la jelike ni ebe kolonde filiwa ebe la tour de gosi sawa mugo munum be min fe an nejiro fil kafi
ebe mugo e wattege farade laje sawa e fana be iridu de kewa ko sofe ni nyemminye e mimbe nasi de sabe kado filen kono ko kana bira kan ka brifini brila ni yemminyo mugo be lajeli ke ko be kayibu de nyini no ye kera lajeli sugu tugo de to arafa hiden ko ni mugo nana nunun tigla mugo ma iya nyinin ka penna aye min fo ko dogolen ko ina aye latiru gosi aye min fo idarala aye kolon fila aye min fo idarala aye tege faral laje aye min fo idarala aye kafiriyan ni qur'ana ye qur'ana min jigina ci den kay kafirana qul la ya'lamu man fis samawati wal ard al ghaiba illa Allah ala ko qur'ana kono akwati sankabala danfinte duguma min be ko dogolen do ni alate ni la turu gosi ko ye ko dogolen fo ala ye ko fento wala ni mugo daral la turu la kafiriyara la turu ni dara la ye kafiri ci den da yafo aw har ni madala la turu gosi naw turabu gosi naw e tara turabu gosi na de fe aye min fo e ko nenu nye galon tigala de ka salite minatile binani me ni tara la turu gosi na fe aye la turu gosi ye aye ko dogole min fo ye e ko cinyade doro akoy wa aka sokono ke demando tewa be drode bi no fe ye cinya fo ye kafirani qur'anai tubi kasage kadu dinala ye turabu gosio ye la turu gosio idara la ye kafiri de ni ma dar la ka salite min tilabinani be fi fo jamana en kono ya hari nu yere yu dambe kata kalande ma ku dambe kata doni ma ali aymatil mudillun nyema ude do fili bantu be mo fili nabi nyuma ka tere ma fo ye togo de ba ta ka la turu ye aka tere togo ma fo o tunye nabi nyuma de yete nabi nyuma ye eno be saka ke kelenya togo de wahu be jigi wala wahu tena ema eni o be saka ke kelenya togo be ke e be tay kala turu ke ko nabi nyuma tay ka galon tige ka mo nyakambi me ala yo fo qur'ana kono qur'ana aya o dobe mutasabi hawdero harisa o dobe mutasabi hunu fa mal ladina fi qulubihim jayqun fayattabi'una ma tasabaha minhu ibtighali fitna wa ibtigha tawil aloko mutasabiha munun be qur'ana kono mutasabiha munun be hadisa kono ko jenge be mugo munun duskun kono be tugu uludela ka fitina wuli damfe woni nyogon caada ma do nyogon ce ka koronyini wala o de ato ambayi setu ko akoni ye mugo ye qur'ana aya min ni mutasabiha do hakrina jugu tigi be se ka profitala hadisa ni mutasabiha do ni hakrina jugu be se ka profitala akoni ye mugo ye abo o hadisa tugu de tomo ko fo o hadisa nyogona de tomo ko fo ko ayaw tomo ko fo ko ciden ko iki yere korosama fitina mugo min fora o tigide do mugo bombe nin ko sugu fo jamana kono de ko la turu de ala ciden ko nabi nyuma do tumbe la turu goside fitina nyini na munun fora qur'ana aya kono ludo aya yere korosuma dina ciyana filibanti dajjali jahilu ala ka silama kisu ka torama awa mugo tese ka turabu la daga mugo sete ka la turu la daga mugo sete ka ewa kolon fili la daga hadisa jelende nana nununa munna awbe hadisa jele unto e kata mutasabi hauta ni hari ni hadisa fora ni hadisa kelende fora hadisa joli nana ka lajele fa haramu ya ka ko dogole nyine ka fo mugo ye hadisa joli yo haramu ya aya joli yo haramu ya abo aya udomi مسلم بغاري كونو من آتا كاهنا أو الرافا لم تقبل له صلاة ربنا يوما من آتا كاهنا أو الرافا فصدوا بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد نونو محكمو دي كرو جيلين دي بين نونونا كرو ورسو تسكا مدفق مناو بين نونون توي كتا دلو قطولا هارسا جيلين دي فلين نيو كوميتلي abi temen nunun kerfe chogori kawo beta la tu la turu la daga ewa turabu la daga ni ko di dirisa ciden ko nabi nyuma dode ewa doni ke bawu yekuma chama de fonni hadisa la me gorobali fulay ninde ninna juma ka qatum min tumba bolo ta man shediro ni ala ya dama ka ciden yala kele fulana ciden ko aka qatu inde e ka qatu intale ka qatu ciden maka qatu to ko fuye janko ina fo la turo ala ka hakimanda سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك